bɛna yiri kelen de di temeri ma ka yiri kelen di e Musa ma ka kelen di Mayiga ma Mɔrɔsɔ ni Jansala ka yiri di Senkɔrɔ ma nɔgɔ ye bɛɛ k'a ta kɔrɔbɔ ni min ta ma ɲɛ a bolo n'o ma nɔgɔ cɛntigi yafa o ma dunuya fara lahara kan.
Tumanungana como que sigue lolo. Uko bara bara kibala como en katina surutumu katinga wala bla tumanungana. Odo dipe masi suba wesu strada como. Ni jelima per la vida ka se kunna sura kita como do kiga fai. Kare kata. Comandante capera sanfé yele bole sanfé ka to dumo italo jo suso de kolondachi bazo sunte goroba ka biji kolomono na hido kolondala kiwe mudo aboche na bibulo mna sanble do be fatima ibo ma kimana salubula kodro ibulo na kuwa to fana komona kolokolo tanga mo ne be ni Because of Congo Garden, not a chair that has so much. But the lot has so much. Wofila has so much. Catafora Boparo cannot have so much. So I had a commodity in Amati. Candela di Purimano, one of the Purima. No go from no mafia Kajida. Nafale join. Tubaje kurasari aruna nela. Tubaje. Bareka bulu nyekilimbe kati na mose mwangiza. Kubinya na fibola nini. Zafelo to abanu ye kwa kuma ke fa ba bulenye. Baruka mafo yini furu lo fo furu. Bine dia ina kumanya demisanu ye tawa. Jigi zawa ya surefana zawa ya mara. Nati mure vola nyango. Demisanu mo mafo ye zawa. Kajanyomi yo. Ani kanjo cha ulezebu. Odo na labi zoto rakila. Kati tengole makabuli ka bopu mabaya kataji ndio. Ona labi tengolo tu. Mwani mwinga ninja doani yo. Kila mwani ka mwani. Afya bora ya. Kafatri beli katajo ni berokea. Semua ni orang orang bayar ni kia lah. Lagaran dulu ni bayar. Betul betul bayar. Nasi ni soalnya. Lu tak kurang. Wabah sana balik macam. Macam mana mereka? Seru yang mana wasalu? Macam ini ni orang itu so, selalu terlewat je. Sibuk. Bahawa dia beri. Kasihan dengan beliaunya yang bagadi. Nada beliau beliau korang main kerana beranda. Kasihan yang apa? Seru mafia kita. Surat tu dia korang kiriba bulu. Kita semua orang naik.
Musa, seguba ka juru ka jara ye. Ale taara ne kɔ bɔlɔbɔlɔ. An ye ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ caman. Musa yɛrɛ taara ne kɔ bɔlɔbɔlɔ siɲɛ 3. An bɔra sanyɛlɛma la sisan o ma mɛn o ni bi cɛ tɛ tɛmɛ tile 20 na. Tugu ye seguba tugu ye tɛmɛli tugu ye. Kɛlɛ wasolo ko min bɔr'o rɔ aw y'o dɔn ne tɛ n da don o rɔ. Kumatigi wololen kumatigila ye ne wa ne ye kumatigi ye fo ka taa diɲɛ ban. Musa Kuyate jeli da donna kuma t'o ye dɛ. N'o tɛ hali ni subaga wuli yan sisan ne b'a minɛ ne bɛ se o la o. N ko ne y'o yɔrɔ k'o la yɔrɔ n bɛ sa yɔrɔ. I y'o mɛn wa? Fɛn min kɛra ne la sumaya nin kɔnɔ a bɛ balo tɛ se ka bɔ. Mais Musa Seguba ale n'anw ye fɛn dɔw kɛ an ye dɔw fɔ o ko tɛ tɛmɛli n bɛ ka mɛri tɛmɛli n b'a fɔ bi Seguba yɛrɛ k'i janto tɛmɛli la Mayiga min na k'i janto a rɔ k'i janto e yɛrɛ Musa rɔ mɔgɔ kan ka mɔgɔ min sɔn ni ɲɛ ɲagara rɔ i t'a sɔn ne bɛna yiri kelen de di tɛmɛli ma ka yiri kelen di e Musa ma ka kelen di Mayiga ma Mɔrɔsɔ ni Jansa la u ka yiri di Seguba ma nɔgɔ ye bɛɛ k'a ta kɔrɔbɔ ni min ta ma ɲɛ a bolo n'o ma nɔgɔ cɛ n tɛ yafa o ma dunuya fara lahara kan ne ma mɔgɔ fa kɔrɔ ye ko a yira n kɔrɔw bɛ tila ka ne ta ko ka ne sigi facɛ kɔrɔ n y'o fɔ aw bɛɛ ɲɛna bulonda la don k'an kɔrɔw dafalen to e Musa tila o san 23 ye Simo ko dɔ i y'a faamuya n bɛ o yiri kelen kelen d'aw ma a k'a fo kana mɔgɔ juguya kana mɔgɔ mais ni mɔgɔ min y'a ni da i ni la n'a ni ma tigɛ numudenw kɔ tɛ i ka ne seri senbɔ rɔ o ye kelen ye i y'o faamuya bi su in na Seguba ye juru min fɔ nin 30 bɛ sɔrɔ fɔlɔ k'o bila nkɔnibara kɔnɔ ka 10 di e Musa ma fɔlɔ a
ne b'a jaabi dongɛrɛ n terikɛ n'o ye semana bi o ka san yɛlɛma bɛ na a ko ka fɛn dɔ d'ale ma an fa ka bulonda la an ye baro kɛ dɔw kan mɛ o don n bɛ fɛn dɔ d'a ma semana bi ka san yɛlɛma don n bɛ fɛn dɔ d'a ma ye o mana falen min na se wa yɛrɛ k'o baro bɔ k'a san sɔgɔ Kɔlɔkɔlɔ tun b'a barika kɔlɔkɔlɔ selu ka taara yɛlɛ seguwa seguwa ba filan ka ye yan su nɔ ye seguwa tarawele jɛnsa seguwa k'i ye hɔrɔn ye ka dan t'ale karamɔgɔkɛ la k'a b'i ka hɔrɔnya jansa ko k'a di a ka hɔrɔnkɛ dɔ ma n'o ye alimantɛri alifa ture ko ka moto kelen minɛ a n'a papiye k'a di karamɔgɔ selu ma selu k'i k'o di seguwa ma ko k'o di alifa ture ma o moto papiye filɛ moto bɛ min nin dafalen Sewa ya wapi sama fulani ko ka juni jasa loro ko ba din gori sefa wa ta ko ne musabo bilang ngene ni maju fare wa ngene ni fora ko mo yi kasi mu ko mi ba lo yo pero mo to ko bi e fle era to ba ko di Ala musa fati sori le ko de ko mo to ko ma ko to be musa ko ma nya sa e ko ma cho le ko ile ni fa be